Urayal FM sababu kan mo awni soma akulube oka radio so mandila mi Urayal FM sababu ye limana o nege kanya segin sanganya saba o tana gusira an fe o watigel kan mo flene draman sanugo ale ka matul bala soma dayna kajulu kaw wolu fe radio sababu la majje kuluka presidendo wati kelo ba furumso madam sanu wale ka muntu bala somadaina kuna funa mabunya ana karamata kadda draman sanu ale koro somadaina kunungu kolonel Assimi Goïta somo ka tomba mimbe faranga toma na ba coordination générale islamique onyama ale kumbe kunungu famino e kolonel Assimi Goïta fe na sorla ka table job fi amala dona ka fo ka sanga malik weroma emenela sema saw uka parangan to munu don temanu la munu ku marfata malikama ko o benala min yo ma del ka ke o de karatrono bla karaga peula ala san draman watara alaba ambe sege kleflaina ko ubeka cha ama luram gbabo alen ani kuna beje ko tita kanga sangela mangina jem gesini kuna fon folo ya ka fo wulu kana olu sintna ye akola nunu ka fara kiwara to kan anga somada ina donc par de fle donc wari mini karim sibibna lasi aw ma somada ina ulambi do dongala ka gle heredi aw ni nema ni alama ko reke sini so ma sigida kuna foni abedam ne nege kanya sigin wati ni ala sonama kadaka o ankeleme ka buruda kabla oka malik wera ame awla dunia ka fo femini oye islamo ka tomba coordination générale international islamique anyema akon me kume tamala kleflaina mali jamana kan asen brema tama ale kume colonel Assimi Goïta fe kun ko anana kana kumanyo ya keni colonel Assimi Goïta mali jamana nyema kafo aka barake ketula kafo fana hakil be dina ko la tromina ko islamia dina doronte ko ni nyema fen dina bonya aka cha ala fe ka fanga atien mandi ko ale ya yala ka fo colonel Assimi Goïta be o dina bela gele deme o yera la kasanga dina nyama munu be mali kono wolu ka kuma akera chrétien ka nyama ka kuma esaw akera mamadina nyama ka dina esaw hali munu no wolu be ko rew kan o bela gele sawo be ka ke mali labi asen Ibrahim Tamafe ale ni kuna fondi kunu ko afana nana wolu ye sebatiku ye barake da chaman bu bolo fanga bonna chaman be ani sebatiku chaman be wala ko nana kana alaje mali la ya se ka munke woni ko na Assimi Goïta wala sa dob se ka fara so me ya glangu nyman kan to mina ani wolu se ka munke bi mali yere konnana sraba ko bola fen chaman ko bola kana so joli bola tuma minani asen vraiment atama tuma minana bora ambala dona ka foko atara isse faka se able job pino kuma kelemi na ya fo colonel Assimi Goïta fe asigna ko kelen fo able job ale kon fay gere wolo debout sur les remparts adama ben jara o kunye wele bla ma munu ma ku kata nywan soro kunungo palais de la culture kon na fara kokora ina fo da kono ni agala ka fo adama ben jara yere ka kumala ko mali tan ala de be mali fe jamfa chamana bena mali ma o jamfa ko ni ala yere kelente jamfa se ka bali nga ko min ba la fana no kan nga fo mali dewe ale ma fo mali madel ka ben kola ka folo makale ma fo makenga ka mali den bela jeli be kelina
kɛmɛ sara da la n'i ye maliyɛn tabi maa 98 o bɛɛ ko furancɛ fanga in o ma deli ka kɛ ko la fɔlɔ o waati ka dɔgɔ ni sulamaw tɛ jɛ ka ala deli kɛ mali ye o waati ka dɔgɔ ni kerecɛnw tɛ jɛ ka ala deli kɛ mali ye wa ko mali ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko ala bɛ se a ka baara la n'o tɛ a janfa dɔw bɛ yen o kolo ka girin nka ko mali bɛ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na min b'o kɛ ko ɲɛmaa ɲuman de bɛ mali ɲɛ bi tan an bɛ lɛrɛ min na komi sisan o la yɛrɛwolo debu sur le rempart k'u ye sɛbɛn dɔ di o sɛbɛn in dira MINUSMA ma k'a sɛbɛn di mali gouvernement ma a sɛbɛn kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ k'a dira bɛɛ ma hali union européenne k'o taara ka taa sɛbɛn d'u ma k'a yɛrɛ u la k'a fɔ yanni mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛra kalo min na septembre kalo tile 22 ko MINUSMA a ka mali bila n'a ma mali bila a diya la k'a b'a bila a goya la sani ka s'o ma ko u ka a lajɛ ka mali bila yanni 22 septembre o don cɛ o y'a sɔrɔ diɲɛ sirigɛnɛ tɔnba kɔnɔ kunu ko fagalen min kɛra Moritanikaw fɛ ni mali y'a jira k'a fɔ maa wɛrɛ nɔ tɛ faransɛw nɔ don o y'o kɛ gafe de ye o de kosɔn kunnafonilaw bɛ kunnafoni min di ka taa di jamana ɲɛmaaw ma kan ka da la k'a fɔ kalon t'a caman na an bɛ waati min na komi sisan diɲɛ sirigɛnɛ tɔnba fana taara conseil de sécurité fana taara sigi ka kunu k'a jira k'a fɔ ko mali ye sɔrɔsi adamaden 33 bɔɲɔgɔnko fa o kuma bɛ sen na halisa o y'a sɔrɔ kuma tun banna hali Moritanikaw nalen yan o de y'a jira k'a fɔ ko in jɛlen tɛ siga kɛra faransi sɔrɔdasiw de ma faransi ka labɛn na k'a nin maa kofɔlen ninnu fa ko min yɛrɛ banna Moritani ani mali ni ɲɔgɔn cɛ fo k'o bɛna sɛgɛsɛgɛli k'a kan ni a fɔra ko kuma taara ye beretun ko o b'a jira k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ a ko jukɔrɔ yɛrɛwolo debu sur le rempart adama bɛɛ jara n'a ka maaw u ye foli se maaw ma mali jeunesse bɛɛ fana farala ɲɔgɔn kan kunu minnu n'olu bɛ yɛrɛwolo debu sur le rempart la saw mulu ta la wulu welewele di ɲɔgɔn ma kunu conseil national de la jeunesse olu y'a jira k'a fɔ ko waati dɔ kuma sera denmisɛnninw ka kɛ kulu ye ka tugu nin jɛkulu nɔfɛ walasa MINUSMA ka gɛni a ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen na a kana da Bamakɔ kɔnɔna na wulikajɔ minnu kan ka kɛ ko bɛɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ k'a jira min ɲɔgɔn kɛra janvier kalo tile 14 na san 2022 ko k'o ɲɔgɔnna kelen kɛ Emmanuel Macron ale ye den ka kɛrɛfɛ kuma dɔ fɔ kɛrɛfɛmaa dɔ in na o ko ni ala ni sebatigiw ka subahana mansiw kosɔn irisi la o kunnafoni bɔra Emmanuel Macron ko in ma ɲɛ ko olu yɛrɛ kɔni tora u ka janfa kɔnɔ ka d'a kan ko a nana ye k'a fɔ olu ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ mali kama a fɛɛrɛ mana se ka ɲɛ ko min kɛra la fiɲɛba ye o kɛra Facebook ko ye WhatsApp ani Facebook olu y'o sigi sen kan ka o baara ɲini k'o kɛ walasa u se ka se mali la cogo min na ko mali ye ko damadama kɛ o kɛra sababu ye ka faransi sɛbɛkɔrɔla gosi kosɛbɛ o ko a yira k'a fɔ RFI ani France 24 o minnu n'o ye faransi ka kɛlɛkɛminɛn fɔlɔ ye o datuguna mali la wa ko min bɛ ka fɔ fana o bɛ ka fɛn fɛn fɔ u ka jamana kɔnɔdenw ye n'o ye mali ye ko a bɛ ka fɔ bamanankan na ko o faamuyali de ka teli kosɛbɛ maliyɛnw bolo ka tɛmɛ fɛn tɔw kan a ko Emmanuel Macron ka kuma la ko ni mali nu tilara faransi la nin cogo in na ayi ko nanzara jamana n'o ye union européenne ye k'o t'a yɛrɛ koyi wala k'o bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini dɔɔni ma ɲɛ ale dara cɛ o cɛ la k'a damana farafinna kɛrɛfɛ jamanaw la k'a tigɛlen don a bɛɛ la bi Emmanuel Macron ka kuma kɛra nin ye ko fini fɛɛrɛ wɛrɛ ɲinina Facebook ko la n'o kɛra a fɛɛrɛ dɔ ye o y'a sɔrɔ Joe Biden ale fana ye laseli kɛ ko a bɛna ta o kɛrɛfɛ kunnafoni bɔra kunu sɔgɔmada la ko Emmanuel Macron walima faransi kan k'a lajɛ sa ka Sahel kungo jamana ko nin to yen o bɛ ka fɛn fɛn kɛ ko a kalon cayara ni a tiɲɛ ye ko ale b'a ɲini Emmanuel Macron fɛ ko a ka mali ta nin to yen tan ko a ka ɲi cogo in na ka d'a kan ko kuma caman ani ko caman kɛra nin ko kɔnɔna na faransi bolo o ko wuli o si ma se ka ɲɛ a nana laban min ma ko Rusila y'a jira kaban ko ale bɛ mali la lamɛnnikɛw dun o ni Rusila foyi tɛ olu se ɲɔgɔn ma ko n'a dun bɛ ten ko faransi k'a lajɛ k'i sen bɔ mali ko in na
kuna fondela da yo kelen fo ina fo docteur Sogel ko kala maya fo ko na ko mali français tuni mali abe ina fo l'Amérique fana u yitu ni Emmanuel Macron non te France ka den chama bebi wolute Emmanuel Macron ga klein fe amala dona ka fo kuna fondela kungo Pentagon ale nyamaya sola lakana ba wolu fe Côte d'Ivoire amala dona ka fo wolu ga yerema horeya asambi woro ani sanfla o be da fasini we ja chama bo kunu korwar jabaranina u fo boñi mi na le kra so bu ka yerema horeya di Côte d'Ivoire ma we ale ka barakelen ko chama jira ko kabiri u fo boñi klela yerema horeya kelen ko kadam na sam 1964 fo ka tase 1974 ma ko u ka yerema horeya fetik me falen ketero la kana ako ere ko ni baski amala dona ka fo kana perisi ke ka fanga so kusebe sinin duwe sankme korwar ka yerema horeya sambio oro ani fla o be da fasini o atungela ka fo ko fere bela jelen ngangatke wala sa korwar ka so si binani ani kononto min lobe malila ka wolitu malila kasola a nyene jebe gele kusebe walma nyene je degumbe ya kono avec estranya yorobay o stratkela atuye wele se mamunuma lo kungankana sinitu kaka krefe kuna fonu folo ye mingira o yayi ka folo rango bu quality ta ari kuna beje fanango quality ta ko otitanga ko besonga mabla unona o ye kuna fonu folo munu dira kuna fonu dilaw fe o kene ka fana sini amala dona ka fo ajalla famini o ye Umar Sissoco embalo ale kan ya kene kan sini Alassane Dramane Ouattara krefe ka fara libere ka jamana nyama kan George o fana ganga ya akene kan ko nyama munun kan gana o na dona na tawla ko kuna foni bedi mauma amala dona ka fo isini miye utkalo klewolon fly Alassane Dramane Ouattara ka sanga surasu binani ani kononton be malila andana ka fo mangante ni min kafsa o ka laje ka ko ngini di nyima lolon jikoro de koson aka meni sim ga bala ngesnembe ko war kono ko ani jamana wala kono ko ngina bolima kanja kamara woblara ani lasgidembe malila ya ko war ka tola ko o ka fere bela gelentike ka kuna fonin di no tet mamina ni delegation folo tara ko mali nyama ku yebam petu ko masi nyate da swasi nunu kan anga delikera ka delike o kofe ko Sadio Kamara ya jira ka fo ko kiribulon tigilama ka fiyen dan blawiyo kata nye da ukan ka wati duma akana temo wati kan akara o togo fanana ko ni yesu rasikoye ni tayina fo ko to minganga ke kuna foni lawe mi fo oya ka fo na karata nimne na ko mercenaria ko o frapina kele atoma yemin kelen fo o mercenaria ko o konendo mashito fe bino yera don ko kuma wala to la kanga ke ketugo mina o benga se wolu be wole keleme jorona ko ebi mali dun keleme ka akribla o sraka wa vo kirima ko cour martial na karate amala dona ka fa ko be kele ko sebe wole ko so Alassane Dramane Ouattara nasro wati temeno kuma tunga gele bita e delide o satka la amala dona ka fo si kon kelen kumbe o ya ira ka fo utkalo kele wolon flano tun no sera waso mana o prempreni minu ani kuma dugum nu kuma sena bigoni o blara peu Senegal ka o fe amala dona ka fo Macky Sall ale re kon kan ka dala sangoni ka fo mimbe ale hakila kwa atinye dobelete a hakila ka ye ka fo ko troisième manna ko mba hakila ko o bilali o kuma talike kalafili temenina ayre nana ye kalafili do temene ale député sur député keme ani député moi ani député duru ayo so kalafili chien folola o ni anana ka fo chien na ma ali bi kono tonsoro o ko ngangi iso akilla kana yesangoni ale re ngara dabaw da mamina ko mafla o ye Ousmane Sonko ka mawi ko ngani opposition be faranyonga wolu de sesoro kada ka sabato mbe kofe no e majorité wolu ko no farala opposition kan do dun o bele geleme opposition na wolu bebe Macky Sall contre la
o b'a yira k'a fɔ ko assemblée n'o clara la jamana kɔni sɛbɛkɔrɔ clara la o senfɛ hali n'o tɛ yɛrɛ k'a kan ka da la k'a fɔ a mako bɛ troisième mandat ko min na a dabilalen ka fisa a bolo ni a kɛlɛ ye Laginɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ FNDC ko olu tun y'u ka grève ɲɔngiri ko grève o wulila tun ni ala ma ko wɛrɛ kɛ ko tɛnɛ nata ka taa tarata la ko bɛna wuli ka jɔ bila sen kan nanzaraw ka tɔnba ka siège la nanzara la Union européenne ka siège min bɛ Belgique ko o bɛna taa ka taa i jɔ o da la k'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira sɔgɔmada in na RFI ale yɛrɛ kɔni fɛ Burkina Faso ko kow ma daminɛ o ye jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min ye lajɛrɛ fɔlɔ kɛ kunu k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ min fɔ parti politique 30 bɔɲɔgɔnko ani société civile caman ko a ko kɛra fili ye fili jumɛn don u ye wuli kajɔ min kɛ n'o kɛra sababu ye ka Roch Marc Christian Kabore gɛn ka bɔ fanga la ko hakili la de k'a fɔ ko min bɛna nɔ na ko o na se ka jamana kɔnɔdenw hakilinan kɛ ko Damiba tɛ se a kɛcogo t'a bolo wa a nana nacogo min na olu tun t'o kalama ko u kɔni nana ye min bɛ bi o y'a ye k'a fɔ Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Burkina Faso ko k'u gɛn k'a bɔ yen yanni waati cɛ o lajɛrɛ kɛra kunu ani ko jamana bɛ bolo min kan jamana ka gɛlɛn taabolo si tɛ a ko bolo ta min bɛ se ka maa da la k'a fɔ Damiba bɛ se ka baara kɛ Burkina Faso kɔnɔna na o kɛlen don Niger jɛkulu dɔw fana farala ɲɔgɔn kan Niger olu ka laseli fɔlɔ kɛ kunu kalo min filan kunna tile 17 ko Niger saw diɲɛ sirigɛnna bɛɛ lajɛlen ka da la k'a fɔ n'o don sera Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Niger k'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen wa k'u kɛlen bɛ ka labɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Niger kalo min filan kunna août kalo tile 17 ko u ka Niger fan bɛɛ lajɛlen bila an bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma sini sigida kunnafoni kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 8 san'o cɛ o ye k'an bɛɛ de ye